Rabbil alamin ambaden tebe shirif la jaba malikona malikaka amba fo ka wale nyimanda sanga ani watibela jelena au kanyama dalila au numbe ni juma kutuba jamu kante foko au la gane ka fa bi juma kutuba jamu kan konnana ambi sutiba cité de la solidarité la misir la mi almamba ya ankara moye Cheikh Imam Qasim Traoré kamna imam ko kutuba la ni ga juma joko flasel na islamaw ye misra lola anga je anga yimada fe badin islamaw Allah ta'ala ka kuma kan sanman bawla Qur'an kono ay hiji yere nigedum mawla tellement que baraji min bala boyen min bala ala min damba yere ni ale de kanga batu akanga batu ni batu min ko batu model chugoya jira auna ngoso anga ale ala ka boyen don ngoso anga o batu yi anga an nigemine anga njija ka wili kanjo kake wa alakala bay nemani kisibama o ka makan san mawna na waka hadisawi alimi tan fam bela jeren la kuntigi ako wa ay hijike ka dafa ay umra ke ala yere jati kam ni na bela jelen misira ka fo masitin fo ala mim batu be jon nafa akuta bi ke kololoy ala ka batu no ya ni na bela jelen ke siria ka fo an kuntigi Muhammad newa ni kisibama alede anye joyoroi alede anga surnali kebagai an nin kanududu Allah ta'ala ka jondo ala ka cidinu ka yini masabain fa subhanahu wa ta'ala aka nema chaman jidi an kuntigi Muhammad ka ana sumogo ana ka sahaba bela jilin ani muhammadu baranyuman ke ka tugolu ka sirako fo kata se alkiyama joduma mbayna ala fe ala kanina o bela jilenke o jon sanman nun doy ambaden islamew ala kala bayn ko neman kisibama ko hiji kelaw ani umra kebagaw nin jama kulu fla o ya allah taala ka jama kulu doy ni ubi ala ka dunan jatigiya kono o dunan jatigiya yi en tant que yuka minensiri ku nganiata ko be hijika wala ubta imrake ko uye alaka protéger ala keleme ka jamakulu munun tanga jamakulu nu e fɛn fɛn ɲini ala fɛ ka ala deli o la ala sɔnna min bɛ o ma wa n'u ye min ɲini ala b'o d'u ma wa n'u ye dɔrɔmɛ min bɔ k'a don u ka o voyage in sen fɛ ko alahu taala bɛ o kɔfale u ye diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara ni ala kira ka kumakan yi sallallahu alaihi wasallam badum islamɛ jamaw an k'an jija ka taa hiji kɛ ala ka jɔnw hiji kɛli o ye ko ɲumanba ye jɔn ma sabula an bɛ ala kira ba min ladege nɛɛma ni kisi b'a ma sallallahu alaihi wasallam min kɛra danfɛnw bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma ye ale ka kuma sanuman bɛ yen kumakan min ni Allah taala y'a jigi a nɛnkun kan k'an yamaruya ɲini k'a yamaruya kɛ a teri ala yɛrɛ teri Khalilullahi Ibrahim a kɛlen kɔfɛ ka tila alikaba jɔli la a n'a denkɛ Seydina Ismail Allah taala ye laɲini min kɛ ninnu fila fɛ k'o laɲini kɛ alakiraba in nɛnkun kan a ka mandenw fɛ o ye mun ye ko wa azin fi nasi bil hajj a fɔ mɔgɔw ye u kana hiji la tumana a fɔ mɔgɔw ye u kana hiji la nin ko in bi fɛn bɛɛ lajɛlen wasa sabula hiji o ye mun ye an mago b'o o dɔnni na bi n'a ye hiji o dɔn o tumana a kiiri ye mun ye silamɛya kɔnɔ dɔgɔninbaw ko nin kuma fila jaabi la alhajju lugatan alqasd wa ziyara wa shar'an الإقامة أو القيام بأعمال مخصوصة في أماكن مخصوصة بنية مخصوصة لله سبحانه وتعالى وحكم فرض عين على كل مسلم ومسلمة بقدر الاستطاعة في الأمر مرة واحدة أما اليوم أتمنى أبارا باي من الله تعالى أيني أترك فيه
sidna Ibrahim akafo amanto alakira sallallahu alaihi wasallam akafo amanto aina hiji ngasu o hiji era koroy muy arab kana nafora al hajj wala al hijj o kuma kan yin koro o ye al qasdu ka fen ngani asiri wala mbi fe kan ken wala mbi tan yoro la arab kana hiji koro yo oye wala mbita boye mbita boni fen ye ni yoro masinana mugodo fendo nyana man fendo ni man fentew ni bela jere abi ben ikafo ko al hajj sharatugu fe hije mu batu kerenkerene yoro kerenkerene na wati kerenkerene ngono ni ngane kerenkerene o kore mu ni o detail sharatugu fe batu kerenkerene membe ke hijila oye atawafu ka alkaba munumunu siyan wolonfla tama safa ni marwa ni ɲɔgɔn siyan wolonfla ka t'i jɔ arafa seliba kalo tile kɔnɔntɔnnan don o k'i sɔrɔ arafa o tuma na nin bato modɛliw olu ye bato kɛrɛnkɛrɛnlen ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen na nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ tawafu ni sayu o bi kɛ maka alikaba kɔrɔ munumununi o ye alikaba ta ye safa ni marwa o ye taama ye ka sɔrɔ ka taa arafa kalo tile kɔnɔntɔnna o yɔrɔw taali o ye bato in kɛ yɔrɔ ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen na hiji bi daminɛ seli filancɛ kalo kɔnɔ ani seliba kalo o la a bɛ taa o la o tuma na nin bato in bɛ kɛ min ɲininen bɛ an fɛ o ye nin bato in ye Alahu Taala fɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ waati min dɔnnibaw y'a jate ka na kalo saba la o kɔrɔ ye ni seli fitinin kalo sara ka ban seli filancɛ kalo seliba kalo seli fitinin kalo dɔ y'o don a la ka na seli filancɛ kalo la ani seliba kalo baara in bi kɛ nin kɔnɔna na o kɔrɔ ye i bɛ se k'i ka minɛn siri ni filacɛ kɔnɔ ka taa hiji la mɛ hiji yɛrɛ ye waati jumɛn ye hiji ye tile damadamani ye o tile damadamani a bɛ daminɛ seliba kalo tile 8nan don a fɔ a ma yomu taruya o tuma na ji lafiyali don ji sɔrɔli don k'i yɛrɛ laɲinɛ ni ji ye o ye o don ye sabula fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔw tun bɛ taa hiji la u bɛɛ bɛ bɔ ka taa sigi Mina kalo tile 8nan a bɛ sigi Mina ka jiw ɲini k'aw labɛn mun kosɔn an bɛna taa Arafa ka sigi o y'a sɔrɔ jiko ka gɛlɛn donc o tɔgɔ dara o ji in sɔrɔli ani mɔgɔw ka ji kɛ k'u ko ani mɔgɔw k'u lafiya o kalo tile 8nan o tuma bɔli bɛ kɛ o don ka taa Mina min bɛ da o kan a fɔ o ye Arafa don ye o ma Arafa seliba kalo Makakanw ka yeli la o tile 9nan o ye Arafa de o k'i sɔrɔ Arafa yiriden bɛɛ lajɛlen hali n'i taara i jɔ yen sanganin na o don o bɛ bɛn en tant que tilema bɛ yen k'a daminɛ fajiri la ka taa tile 40 na o waati dɔ kɔnɔ i ka sɔrɔ yen o ye o Arafa don kalo tile 10nan n'o ye seliba ye o ye kantigɛli don ye ni mɔgɔ minnu kan ka kantigɛli kɛ i ka hiji kɔnɔna na o tuma na o bɛ bɛn o don ma o bɛ kɛ Mina o tile 3 n'o tɛmɛna o tuma temps b'i bolo fo ka taa se kalo tile 10 ma fo ka taa o kalo in bɛɛ lajɛlen sa i ka alikaba munumunu o munumunu ye ka hiji tawafu ye o tuma i ka safa ni marwa kɛ o hiji baara dafali o tuma hiji baara a ti ɲɛ cogoya si la fo tile 8nan wala 9nan ani 10nan ani 11nan i ka nin baara ninnu kɛ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a la o de ye nin ye minnu bɛ fara a kan dɔnnibaw fɛ n'u y'a jate hiji la nin cogoya la an bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ o tuma Alimami Malik ka sira la an bɛ bato kɛ ni o min ye ka caya Mali la a ye hiji kɛ jɔsen 4 kɛrɛnkɛrɛnlen b'a bolo min ni a bɛ fɔ a ma ko rukunu n'i ye nin jɔsen 1 jɛ hiji la i ma hiji o jɔsen 4 ye mun ye a fɔlɔfɔlɔ hiji yɛrɛ i bɛna ta ni ŋaniya min ye o ye a bɛ fɔ o ma fini min bɛ don bɛ janaba koli kɛ yanni ka don Makan ka sɔrɔ ka hiji fini don i b'a fɔ naamu o naamu cɛw ta ye 2 ye tafe 2 jɛman don a ti kalan a ti kɛ fini modèle ye
tafi laman don wala sharbet laman don kelen misiri duguma kelen misiri sanfɛ muso ta ye fini min bi i yɛrɛ fari bɛɛ lajɛlen sutura n'a bɔra ɲɛda la ani bolokan fila n'i y'a don ni ŋaniya ye k'a fɔ n bɛna hiji kɛ nin muso a bɛ bɛn o bɛ k'i ka naamu ye couleur ko tɛ musow ta la a kɛra finman ye a kɛra jɛman ye a kɛra bilenman ye a kɛra nɛrɛmuguman ye a kɛra couleur o couleur ye o tuma couleur yɛrɛ différent finman ni jɛman don baasi si t'a la a ka fari bɛɛ lajɛlen sutura dɔrɔn o tuma musow ta n'i y'a ŋaniya a ka k'i ka naamu ye o tuma o bɛ bɛn mais cɛw ta de diyagoyalen don a ka kɛ jɛman ye a ka kɛ fila ye kelen misiri duguma kelen misiri sanfɛ waati kala o fɔlɔ in o min bɛ don o fini ni ŋaniya ye k'a fɔ n bɛna ala ka soba in hiji o tuma na o de ye hiji ŋaniya ye a fɔ o ma al-ihram o hiji jɔsen fɔlɔ ye a jɔsen filanan o ye jumɛn ye n'i sera Maka ka alikaba munumunu ni hiji ŋaniya ye o tawafu in a bɛ fɔ o tawaful ifada o tuma o ye wajibi ye siɲɛ 7 alikaba munumunu o ye wajibi ye hiji jɔsenw na a fɔ a ma rukunu a sabanan o ye jumɛn ye i tilalen alikaba munumunu na kulu fila min bɛ alikaba da fɛ n'o ye safa ani marwa ye ka taama ka bɔ safa ka na marwa ka bɔ marwa ka na safa o ye fila ye ka bɔ safa ka na marwa o ye saba ye o ta ka segin taali ye kelen segili ye kelen i b'o o kɛ ka taa 7 n'a daminɛna safa a bɛ taa ban marwa o 7 kɛli o tuma na o taama in wala waati dɔ la n'i sera camancɛ la cɛw bɛ julan min kɛ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn o 7 in a bɛ fɔ o ma taama safa ni marwa kulu ni ɲɔgɔn cɛ o ye hiji jɔsen 3nan ye hiji jɔsen 4nan ye jumɛn selibɛ kalo tile 9 makankaw ka yeli la o k'i sɔrɔ arafa a fɔ a ma ko arafa jɔli arafa ye o kɔrɔ ye être présent à arafa arafa ye zone de ye yɔrɔ dɔ don bato kɛyɔrɔ don alakira sallallahu alaihi wasallam y'a dan jira sahabaw la o dancɛ ninnu bɛ yen i ka présenter yen i ka kɛ yen dɔrɔn o don o de don hali ni ye waatinin kɛ i jɔlen sen kan o tuma na o ɲininen don o don kɔni k'i sɔrɔ yen mais n'o o don tile bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a sɔrɔ e ma don yen sira o sira fɛ sababu o sababu la o kɔrɔ ye o sɔrɔ e ma hiji o de la hiji a ti bɛn fo nin fɛn 4 ka kɛ a la ɔ ni nin fɛn 4 kɛra ko tɔ minnu bɛ yen n'o olu ye fɛn kanunenw ye n'o ye sunna ye n'o ye wajibu ye olu bɛ fara nin kan hali ni wajibi min ma se ka kɛ joli bɛ se ka bɔ o tuma na o wajibi ko olu bɛ datugu i n'a fɔ ka si Muzdalifa a bɔlen arafa kalo tile 9nan don ka na Muzdalifa ka si ye o ye fɛn ye min wajibiyalen don i n'a fɔ n'a bɛ mina sigi la ka taa sitani bon na o ye fɛn ye min wajibiyalen don o n'a a ɲɔgɔnnaw o tuma o ye fɛn ye ale ni e tilala sitani bon na tile fɔlɔ la o tuma baara minnu kan ka kɛ seliba don ni o baaraw kɛra n'o ye tawafu ye n'o ye sitani bon ye n'o ye kundi ye o tuma na ka sɔrɔ ka naamu bila o ye fɛn ye fɛn minnu n'o olu wajibiyalen don hiji kɔnɔ an balima silamɛw ni hiji ye baara minnu kan ka kɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnenw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ni ŋaniya kɛrɛnkɛrɛnnen sabula an ka diinɛ in y'a wajibiya mɔgɔw kan mɔgɔ min n'a se kɛr'i ye se in ye jumɛn ye ko ni a nafolo b'i bolo ka taa wala a dir'i ma wala a sarali tɔgɔ la o tuma na o ye se fɔlɔ ye a filanan a kɛnɛya ka kelen i bɛ se ka a baaraw matarafa o tuma na sabanan o k'a sɔrɔ fɛn tɛ sira la min bɛ se k'i bali i n'a fɔ kɛlɛ n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ siratigɛlaw i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni Alahu Taala ye a nɔgɔya min ye o tuma na ka bɔ i ka denbaya kɔrɔ ka taa nin bato in kɛ ka taa nin baara in kɛ a wajibiyalen n'i kan dɛ sabula hiji jɔyɔrɔ min yɛrɛ b'a la silamɛya kɔnɔ silamɛya jɔsen a 5nan de don kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛya jɔsen 1 de don jɔsen min bɛ silamɛya la ko n'i ye silamɛ ye ka nin se to n ye nin fɛn 5 fo k'a kɛ o ye silamɛya jɔsen yafa ti kɛ o kɔ cogoya si la k'a se t'u ye silamɛ o don dɛ hiji ye farida ye min wajibiyalen bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen i kɛra silamɛ i ye maa hakiliman ye i tɛ fatɔ ye i ye baliku ye i tɛ denmisɛnnin ye o tuma i ye hɔrɔn ye i tɛ maa ka jɔnya kɔnɔ ala y'a se k'i ye nafolo la a y'a se k'i ye kɛnɛya la o tuma hiji wajibi ye kan yarabi an b'a ɲini ala fɛ subhanahu wa taala hiji n'a wajibiyara an kan ni condition minnu ye ala k'a limaniya d'an ma k'a courage d'an ma an k'a kɛ n'a ɲɛdɔn ye n'an y'a kɛ ala k'a minɛ aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur an ka to an n'an ka ala ɲɛsiranya i bɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ fɛn o fɛn fɔ i bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ
ala ye sena ka sori bolo i ka ala ka hakɛw dafa sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o la ala ka yamaruyakanw ni fataniyakanw i k'olu kɔlɔsi olu bila i ɲɛ kunkilenna na i ka olu kɔlɔsi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na bari o la an bɛ hiji min na silamɛw an k'an jija dɛ an k'a dɔn k'a fɔ ala ma kira foyi ci fo a bɛɛ lajɛlen ye hiji dafalen kɛ yɔrɔ sanuman minnu bɛ alahu taala bolo makan o yɔrɔ la ka t'i sen jɔ yen o yɔrɔ sanuman ninnu makan alahu taala ka yɔrɔw la belebele de don dugukolo kɔ kan makan a ka bon ala bolo a sera a bonya sera degere la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye farida kelen seli makan alahu taala bi farida 100,000 baraji a b'o di ci makan ka bon ala bolo dɛ mais m'a fɔ a ka bon ni dugukolo bɛɛ ye wa m'a fɔ a ka bon ni ala ka danfɛn bɛɛ ye ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen min ka bon n'a bɛɛ ye sɔsɔtili foyi foyi tɛ min na o ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a dalen bɛ madina de makan n'a ka bonya bɛɛ a ma bon ni ala kira ye hajarul aswad a n'a ka bonya bɛɛ alijinɛ kɔnɔfɛn don a ma bon ni ala kira ye ala kira de ka bon ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen mais nin jɔyɔrɔ in bi makan na alahu taala bolo n'i ye farida kelen seli diɲɛ dugukolo fan o fan a i bɛ baraji 25 sɔrɔ i kelen don i bɛ baraji kelen sɔrɔ a ɲɛna a minɛna ala y'a kɛ baraji 10 ye n'i y'a seli jama na ala bɛ baraji 25 d'i ma n'i y'a seli misiri kɔnɔ ala bɛ baraji 27 d'i ma mais ala kɛra ka hadisaw ye sallallahu alaihi wasallam mais makan a farida kelen baraji 100,000 50 alifa 100,000 ala b'o baraji de d'i ma a ka kan silamɛw ka nin ɲini dɛ o la alahu taala y'a k'an ye wajibi ye ka tila ka a wajibi in se to an ye k'a kɛ an b'a wajibi an ka si bɛɛ lajɛlen kɔnɔ san o san a ko i si kɔnɔ i k'a kɛ siɲɛ kelen don min na hiji faridaya wajibiyara silamɛw kan ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ya ayyuhan nas mɔgɔw faradallahu alaikum alhajj ala ye hiji wajibiya ka fɔ hajju a ye ala ka hiji kɛ kira dan'o ma sallallahu alaihi wasallam sahaba dɔ y'a ɲininka ya ala ka ciden san o san wa kira m'a jaabi a segin a kan siɲɛ 2 ya ala ka ciden san o san wa kira m'a jaabi kɔfɛ kira ko ala y'a wajibiya aw kan a si kɔnɔ seko la a seko damajira la siɲɛ 1 pewu ni kungo san o san alahu taala bi san o san wajibiya ka tɛna se k'a kɛ ala bi hinana aw man ala kira mantenw ala bi hinana de ala ye hiji kan si yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛ san 1 bali nin hɛrɛba in de bi hiji la ala k'a ɲini k'a dam i taara yɔrɔ min na dugukolo yɔrɔ sanumanba i taara yen alahu taala bi jaabi welekanw jaabi yɔrɔ min na i taara yen ala bi sɔnfɛnw di jɔnw ma yɔrɔ min na i bɛ fɛn min ɲini i taara yen nabi ɲumanw ni kiraw sen dala dugukolo sanuman min kan i taara yen ala ye fɛn min wajibiya a ka jɔn kan i ye o wajibiya in kɛ tɔnɔ b'a la dɛ tɔnɔba de bɛ hiji la sabu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko an ka hiji in kɛ n'i ye hiji kɛ ani umra k'a bɛ fantanya ko ka bɔ adamaden na hadisa dɔ la i n'a fɔ ni zo dara nɛgɛ la n'i y'a ko ka bɔ a la a bɛ kɛ cogoya min na ko ala bɛ hiji kɛ ten de ani umra ka fantanya ko ka bɔ adamaden na o ye diɲɛ de ye yan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye hiji kɛ o hiji in kɔnɔna i ma manamanakan fɔ i ma nkalon tigɛ i ma namara kɛ o hiji kɔnɔna i ma kɛlɛ kɛ ko alahu taala bi i ka hiji sara kɛ min ye o ye alijinɛ de hadisa dɔ la alahu taala bi jurumu bɛɛ lajɛlen yafa mais a ko alhajjul mabrur hiji ɲuman kɛlen k'a ban o de ye hiji min nin ma k'a kɔnɔ jɛnɛya ma k'a kɔnɔ kɛlɛ ma k'a kɔnɔ ko o hiji ni e y'o kɛ i sanuman ka segin ka na i fɛ yen ko ala b'i jurumu bɛɛ lajɛlen yafa wasara foyi tɛ o hiji la fo alijinɛ o la dɔnnibaaw ye hiji bila yɔrɔ la minɛn kɔnɔ k'a fɔ hiji ye baara ye min a bɛ adamaden ka nafolo caya hiji ye baara ye a bɛ kɛnɛya di mɔgɔ ma maa caman ni mɔgɔ bana caman taara hiji la bana in banna bana in tununa bana in nɔgɔyara a bɛ hamiw dilan maa caman ni hami ni mɔgɔ wɛrɛ taara hiji la olu dilanna ka ban hiji a bɛ jurumu bɛɛ lajɛlen yafa mɔgɔ caman taara hiji la
ni jurumu ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam i jurumu bɛɛ lajɛlen n'i ka hiji minɛ ala b'a yafa wa a bɛ aljina garanti maa ye koyi o de la sahabaw kun kɛra ala kira ka waati la sallallahu alaihi wasallam n'u ye hiji kɛ k'a ban tuma min na u b'u jɔ alikaba da la k'u tɛgɛ fila kɔrɔ ala ni ne ka hiji minɛ na n ka sa sisan dɔ bɛ bɛn o yɔrɔnin ka sa parce que u b'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ yen o alijinɛ olu ta kun y'o de ye o an nana dɔrɔn an tɛmɛtɔ de don an ka mission ye mun ye an ka taa alijinɛ na o tuma ni fɛn min bɛ alijinɛ sɔrɔ n'o de ye hiji ye ala an b'a ɲini an ka taa sisan ala ka alijinɛ nɔgɔya an bɛɛ ye ala ka dafila bɔ k'an ɲɛ fana yarabi ala ka sijan d'a ma o la ala kɛra sɔrɔla k'a fɔ sahabaw ma k'u ka o duwawu dabila sabula a ka d'ale ye a mandenw ka caya a ka d'a ye a mandenw ka si sɔrɔ a bɛ hinɛ a mandenw na k'a fɔ ala ye n'a tilala hiya ala n'o y'a sɔrɔ ɲɛnamaya de hɛrɛ ka bon ne ma ala dɔ fara n si kan ala n'o y'a sɔrɔ saya de ka di ne na ala n ka sa tuma an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan d'a ma si hɛrɛma ala k'a nɔgɔya ye ala ka hiji nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n bɛ ne silamɛw اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وسعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا مغفورا يا رب العالمين اللهم سهل علينا سبلا اللهم وفقنا لما تحب وترضى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. imam an y'a ye bi ka kutuba bolila hiji nafa kan n'a fisamaciya إن شاء الله. imam an b'a ye hijidenw to ka kumakan dɔ taa ni ka segin labbaika allahumma labbaika imam an bɛ fɛ ka ɲɛfɔli kan ye o kumakan in kɔrɔ la sabula kuma in yɛrɛ ka di ka sɔrɔ an t'a kɔrɔ dɔn fɔlɔ. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمين لمن باني فلال كلا بلا جلين فو أمين شريف لا يعرفه. الله تنين كوفي كلا بركة كلا ولي مندو. أمباين مسابة في أكا نما شمان جدي. أم كنت محمد ناقة سمو ناقة سبب بلا جلينكا. أنتم هيجي كما دلابي أنا كتوا كنا. هيجي bato kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don waati kɛrɛnkɛrɛnnenya min ka nin ya kɛrɛnkɛrɛnnen hiji kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen don hiji yɛrɛ kuma de ye labbaik allahumma labbaik an bɛ o min fɔ n'i taara hiji la i b'o de ta ka sigi mɛn fan bɛɛ lajɛlen na o labbaik in o de ye hiji kuma ye bato min bɛ kɛ makan waati ye o kalo damani ye kalo ninnu kɔntinnen don k'a denw fɔ a kɔnɔ
mais labbaik allahumma labbaik ala an y'i wele ya ala min bɛ bato n'a bato ye nafa ɲɛ n'a kota bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ala an ye i laminɛ i ka wele la lahumma ya an tigi ala labbaik an y'i laminɛ an sigira k'i laminɛ labbaika an y'i laminɛ ala e min an b'i bato e kelen pewu an tɛ foyi fara i kan la sharika la jɛɲɔgɔn t'i fɛ labbaika allahumma ala an y'i laminɛ i k'a dɔn k'a fɔ inna nɛɛma bɛɛ lajɛlen a ye ta de ye ko inna ni'mata laka wal mulk ala fanga ye e de ta ye tanu ye e ala ta ye nɛɛma ye ala ta ye o tuma na fanga bɛɛ lajɛlen ye e ta de ye masaya ye e ta ye labbaika ala an y'i laminɛ o laminɛni min da fɛn de kan e bɛna k'i ye mɔgɔ laminɛ ten ala ko kira ma ko wa'azin finnas mɔgɔw wele ka na hiji la o kira ye mɔgɔw wele kuranɛ na hiji kɛra silamɛw ma wajibi ye o min kɛra wajibi ye ni o lamɛnni ni ala y'a latigɛ maa min ka taa o tuma na o tile de y'o mɛn o dusukun de y'o mɛn ala bɛ o moyen nɔgɔya o tigi ye k'o sababu ɲuman di o ma o ka taa mais a ye volonté to an yɛrɛ bolo silamɛya fɛn bɛɛ la k'a tɛ foyi wajibi an yɛrɛ kan fɛn min se tɛ an ye la yukallifullahu nafsan illa wusaha n'a y'a se d'i ma ka kɛnɛya d'i ma ka sira labila o tuma na sira bilalen bɛ kuma in i y'a mɛn o tuma na i bɛ sɔrɔ ka taa kɛwaleya n'i sera ma i b'a fɔ ala i y'an wele an nana i ka so dɛ o de ye nin ye mais i bɛna danganiya kuma de sabati k'a fɔ ala ne ye n si bɛ kɛ n bɛ de bato wa ala n bɛ to de kan fo ka sa n tɛ foyi fara e ka ala kan ala an filɛ nɛɛma minnu na e de y'an da k'an kɛ mɔgɔ ye k'an bɔ danfɛn tɔw cɛla k'an kusa ni danfɛn tɔw ye ala k'an kɛ silamɛ ye limaniya de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen silamɛya ka nɛɛma na ala y'o limaniya di an ma ala ye nɛɛma tɔw d'an ma kɛnɛya ni sɔrɔ la ani denw ni furuw la n bɛ min dɔn min tɛ min dɔn n bɛ se ka min fɔ n tɛ se ka min fɔ ala ye nin nɛɛma in bɛɛ d'an ma o tuma nɛɛma in bɛɛ bɔra ye ala de yɔrɔ dɛ ne ma nɛɛma foyi ye min ni maa y'a kɛ ni e ala tɛ ala n bɛ e tanu k'i tanu i ye n da k'a sɔrɔ n t'a kalama ka n kɛ maa ye n t'a kalama ka mansaw di yan n t'a kalama ala i ye nin kɛ i ye nin kɛ ala tanu bɛɛ lajɛlen ye e ta ye wa ala masaya ye e ta de ye dɛ e de ye masaw sigi k'u bɔ yen mais e tɛ bɔ yen ala a bɛɛ kɛra e de ala de ɲɛna o tuma ala e ye masa kelen ye o de ye hiji kumakan ye. Imam o kɔfɛ kumakuncɛ kuma na ani dugawu ka lase Mali a silamɛ bɛɛ ma ani foli. Alhamdulillah an bɛ kuma min kuncɛ o ye hiji de ye hiji Allahu taala ye fɛn don a y'a wajibiya ala kɛra mantonw kan sallallahu alaihi wasallam an k'a kɛ yarabi yarabal alamina an ka jamana ala ka basigi to a kɔnɔ ka jamana in hɛrɛ caya ala k'an ka jamana diya ala k'a diya an ɲɛna k'a diya an tile la ala kana an k'a jala ye yarabi ala k'a fara diɲɛ jamanabaw kan ala k'a kɛ basigi jamana ye ala k'a kɛ dɔnni jamana ye ala k'a kɛ bɛn jamana ye sirifila an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ala ka sirifila kɔrɔta ala ka barika don a la a ɲɛmɔgɔba ala ka sijan d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka lafiya d'a ma an minnu bɛ baara ni boliboli kɛ ala ka sijan d'a ma k'a ka ɲinifɛn ɲuman d'a ma ala ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka silamɛ kun kɔrɔta ala k'o kɛ ala kɛra bɔ wa akhiru dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni tun y'an ye Sutiba misiri la min alimamiba ye an karamɔgɔ ye Cheikh Imam Kasim Traoré misiri min bɛ Cité de la Solidarité la n b'a deli Ala subahanahu wa taala fɛ alimami ye bilasiralikan minnu di k'u lawaleya ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu taara hiji la minnu ma taa ala ka a garizɛgɛ don bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka taa kura ye minnu ma taa u yɛrɛ fana ka taa ala ka kira n'a somɔgɔw kama bidon la hɔrɔma kama salli ala